ala bɔlen vitiri fɛ a ye sisi de bɔ k'i ɲɛsin jama ma sisan bon yen de mɔgɔw dimina ko fo k'a jigin ne tɔgɔ Cɛbilen Kanajigi ka bɔ Ɲarela an sigilen don an ka carré kɔnɔ Ɲarela kaburu kɛrɛfɛla la bon en général saraka bɔ don min a tɛ minɛ a don an ka denmisɛnninw ka ca carré kɔnɔ u bɔnnen don carré kɔnɔ u yɛrɛkɛra dɔrɔn même pas une minute cɛ ni vitesse donna an ka carré kɔnɔ sotaramantigi an bɛɛ ko k'a ka jɔ an y'a signaler ka dɛsɛ a ma sɔn k'i jɔ bon a nana a farala an ka kɔfɛ carré fɛ ne ni n terikɛ an wulila k'a gɛn comme quoi k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ mun don ni zone don ou bien policiw de b'a kɔ ou bien drogue de b'a kɔ bon an y'a signaler ka dɛsɛ a mi jɔ bɛɛ la a bɛ ka accélérer bon a taara a nana tɛmɛ an ka ekɔliso kɔfɛla fɛ ka an ye fan bɛɛ in don ɲɔgɔn na minɛ bon a kɔni a ye mɔgɔ caman blessé sira fɛ quoi depuis Ɲarela fo hippodrome fo Babani Sora ka yɔrɔ a kɔni ni mɔgɔ mana bɛn a b'o ta ni mɔgɔ mana bɛn a b'o ta mais porteur dɔ tun b'an na o y'an dɔgɔnin yɛrɛ bon an b'a fɔ ale ma Buwa mais mɔgɔ b'a fɔ ma Will ale yɛrɛ tun b'an kɔ bon ale yɛrɛ taara ale y'a signaler ka dɛsɛ a ma sɔn bon i gulon mobili kɛrɛ la k'a bɛ fɛɛrɛ kɛ ko k'a lajɔ a y'a essayé k'a b'o fɛnɛ ni mobili coincé pour essayer k'o fɛnɛ blessé o y'i fili a continuera bon an nana an bɔra Bakaribugu ninnu bɛɛ de fɛ presque a ye mɔgɔw ta nin bɛɛ la ka taa se fo Ɲare Kolotugula Ɲare ka yɔrɔ yanni k'i se station dɔ bɛ yen a farala o kɔfɛ carré fɛ a bɛ taa minɛ yɔrɔ min na a ni cɛkɔrɔba kelen fɛnɛ bɛnna a y'o fɛnɛ ta k'o fɛnɛ da o kɔni o bɛ saya ani balo kɔni cɛ bon o la a nana sisan k'a bɛ yɛlɛ gidɔrɔn fɛ a nana mobili dɔ sɔrɔ k'o kɔfɛla la sisan mobili renversera pont kɔnɔ bon mobili commencera ka sisi bɔ an nana ka vitre ci k'a labɔ bon mɔgɔw ko k'u b'a jeli bon i komi o min ye porteur ye o ko mɔgɔw kana jeli ko ni o kɛra ko tɛ ɲɛdɔn ko bon k'an ka fɛɛrɛ kɛ ko ka se n'a ye arrondissement na bon an y'a ta o la k'a sigi mɔgɔ fila camancɛ la mun bɛ ka moto boli an sera Misira a ye sisi bɔ a kun wala yanni an ka se yen fɔlɔ a labɔlen vitiri fɛ a ye sisi de bɔ k'i ɲɛsin jama ma sisan bon yen de mɔgɔw dimina ko fo k'a jeli bon ale ka intervention na an nana an sera Misira a bɛ mototigi minnu camancɛ la min bɛ ka moto boli a ye sisi bɔ sisan k'a b'o sɔgɔ bon ne de gɛrɛla sisan ne de y'o ye ne nana sisan ka mankan ci bon o ko non ko an ka continuer ko ka taa bon an bɛ se mairie Misira mairie ma a b'a la k'a b'a kɔrɔkɛ wele ko wari de b'a ɲɛnabɔ i m'a faamu wa bon an donna 3e arrondissement na sisi yera a kun téléphone yera a kun bon u taara ko an ka taa ko VP Adama Kantaw an bɛ yɔrɔ min tan tɔ an bɛ yɔrɔ jumɛn ta hippodrome na ko mun de kɛra aw ɲɛna bi wulada in na bon bi wulada in na vers 17h kuma 17h ka don 18h kɔnɔ i n'a fɔ dɔ de tun bɛ ka sotaramantigi dɔ gɛn quoi donc a ma excès la olu y'a essayé ka i n'a fɔ wagati min na a ma excès kɔnɔna la o bɛnna ni cɛkɔrɔba dɔ natɔ ye o bɛ kɛ bɔ carré kɔnɔ yan fan fɛ est ce que i bɛ ka ye donc cɛkɔrɔba y'a essayé k'a bɛ fɛn n'a fɔ a b'a dévier quoi donc sotaramantigi yɛrɛ y'a gosi a ma jɔ a na excès tilala ka taa tuguni quoi donc ye ɲɔgɔn kunbɛn face à face yɛrɛ la quoi voilà mais ala y'a kɛ cɛkɔrɔba fɛnɛ tɛ vitesse la quoi a kun tɛ excès fɛnɛ la quoi donc ale bɛ ka taa dɔɔnin-dɔɔnin mais a ye cɛkɔrɔba ye a cɛkɔrɔba yɛrɛ tun bɛ cogo di bon cɛkɔrɔba a fɛnɛ a si kɔni talen don mais sɔgu kɔfɛ a yɛrɛ y'a ye a tun bɛ lahala jumɛn na bon cɛkɔrɔba kɔni tun dalen don a yɔrɔ la a kɔni bɛ ka aspiré a kɔni bɛ ka ɲɛnakili i ma mais a kɔni dalen mɛnna dugu ma mais a tun b'a yɛrɛ kalama wa bon tiɲɛ yɛrɛ la n t'o kalama parce que ne ma gɛrɛ k'ale quoi mais o kɔfɛ a sera ka dɔgɔtɔrɔso la sɔrɔ cogo di bon pompier mɔgɔ wɛrɛ tilala ka na i n'a fɔ a mɛnna dɔɔnin avant fitiri ka se donc olu nana kɔfɛ olu talen kɔfɛ polisiw ka sɔrɔ ka na cɛkɔrɔba yɛrɛ ka moto ta donc u taara n'a ye quoi merci voilà